aw salam alaikum. Bɛnbɛnbɛn o de lɔbɛnnen do Mali kama kɛrɛnkɛrɛnnenya na farafina bɛɛ lajɛlen kama. O ye kuma ye min fɔra Alimami Mahamudu Diko fɛ. Furajugu n'o ye fura bayɛlɛmɛlenw o tɔn 5 ɲɔgɔnna de minɛna Sikaso jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min ni ale bɛ furajugu kɛlɛ an ka jamana kɔnɔna na ani douaniers olu de jɛra ka nin baara kɛ. Ntolata fanfɛla la Fransikaw ka ntolacilaw ka ɲɔgɔn dan n'u k'a ma ko Coupe de France 2020 Paris Saint-Germain ale de kɔni ye se sɔrɔ a ye 1-0 ani Saint-Etienne de tun bɛ ɲɔgɔn na. O ni kunnafoni wɛrɛw olu de ye kunnafoni ye an bɛna min lase aw ma bi seliba kalo tile 4 hijira san 1441 don. Teli ɲɛta mafilɛba bɛɛ lajɛlen aw ni su. Ko kɔni bɛ kɛ ka gɛlɛya la kosɛbɛ jamana ɲɛmaa Elhaji Ibrahim Boubacar Keita yɔrɔ ani jɛkulu min ni u b'a wele mouvement du 5 juin ani olu o gɛlɛya kɔfɛ fɛn min ye an ka jamana sariyatigiw ye n'o ye magistraw ye olu sen donna a la. O bɛɛ lajɛlen bɔlen kɔfɛ Manasa ani a jɛɲɔgɔnw olu fana a ye yamaruya min ta kɔsani na ka ɲɛsin u ma olu fana ye sariya sira ta o kama ka sabu kɛ aw b'a dɔn k'a fɔ maa 3 ɲɔgɔnna bɛ yen nɔ o yirala k'a fɔ ko olu kɔni u bɛna sigi an ka jamana sariya soba ɲɛma. Sumu Yatara ye ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna a ko la walasa aw k'a faamuya an ka jɛ k'o lamɛn. Ka kɛ ni an ka jamana lahaliya ni wagati ninnu kɔnɔna mun kɔni an ka cour constitutionnelle yɛrɛ ɲɛmaa ye Manasa Daɲɔgɔn ka fara a nɔfɛ baarakɛlaw kan n'o kelen tɔgɔ ye ko Baya Berete ka fara Bamasa Sisoko kan a carilen kɔni dɔ bololo sanfɛ sɛbɛn dɔ kɔnɔ sɛbɛn mun kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa kɔni ko olu ka baara kɔni bila k'olu kɔni tɛna baara bila ko wa jamana ɲɛmaa tɛna se ka sariya kɔni sɔnsɔ ka kɛ a nin dungo ye. Ni waleya kɔni carilen bololo sanfɛ i b'a ye k'a fɔ jeselekɛnɛ ni maa si tɛ yen nɔ mun kɔni ye kala don a ɲin na ka bɛn ni Manasa kɔni dɛmɛni ye sabula u y'a jira k'a fɔ gɛlɛya fɛn fɛn bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ ni wagati laban na a bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔla cour constitutionnelle ma olu ka baara kɛ ko juguya de kɔni fɛ. Ko ni Manasa n'a nɔfɛmɔgɔw yɛrɛ lagɛ k'u ye cour constitutionnelle k'u y'a kɛ u yɛrɛ kɔni ka du ye u kɔni kun b'u sago de k'a la u nana kɛ sababu ye maliyɛn foyi tɛ mun ka bonya kɔni bɛ ta ni k'a ɲɛsin nin maa kofɔlen ninnu ma tuguni wa maliyɛn bɛɛ lajɛlen kɔni dɛmɛnen don Elhaji Ibrahim Boubacar Keita fɛ yaasa Manasa Daɲɔgɔn ka fara Baya Berete ka fo ka taa se Bamasa Sisoko ma u kɔni ka bɔ ni cour constitutionnelle baara kɔnɔna na. Cour constitutionnelle u ye baara mun kɛ ni wagati laban na mun bɛ tali kɛ wasadi kalafili mun kɔni kɛra o jaabiw duli senfɛ a jirala k'a fɔ u ye yuruguyurugu baara caman kɔni kɛ sabula Sikasokaw fɛ yen u ye fanga di maa dɔw kɔni ma maa mun kɔni bɛ yen ni a kɔni ma fanga sɔrɔ o kɛra wulikajɔba ye Sikaso kɔnɔna na maa 23 olu kɔni fatura wulikajɔ senfɛ maa 200 bɔɲɔngo olu kɔni banana fo ka taa se maa caman bololafɛn kɔni tiɲɛni ma o bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔla Manasa Daɲɔgɔn a n'a nɔfɛmaw ka baara cɛjugu de fɛ ka fara o kan Manasa Daɲɔgɔn a n'a nɔfɛmaw u ye yɛlɛma don an kɔni ka sariya sunba kɔnɔna na n'an b'a fɔ ma ko cour constitutionnelle k'a fɔ ko sariya bɛ boli jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen kan san 2018 waati o kɛra sababu ye maa 1000 bɔɲɔngo olu kɔni bɔnɛna u ni na an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔla Manasa ka baara kɛcogo cɛjuguya fɛ ka fara o kan a tilala ka dɔ fara wasadenw kɔni ka manda kan ko sababuya kɛ a yɛrɛ ka fɔlu la ko basigibaliya ko bi jamana kɔnɔ wa san 2020 kɔnɔna na ale Manasa kelen tilala k'a fɔ ko kalafili ko kɔni bɛ se ka kɛ an ka jamana kɔnɔ an n'a sɔrɔ basigibaliya ko o bɛ yen nɔ o de fana kɛra sababu ye ni wulikajɔ caman o kɛra an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na an ka fanga sinamatɔ ɲɛma Sumela Sise ale fana minɛna banbacimaw fɛ maa dɔw ka fɔli la ko maa kɔni tun bɛ ni cour constitutionnelle baara kɔnɔna n'u kunkolo b'u kan da la n'u hakili bɛ baara kɛ ka ɲɛ k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye baara bila sabula u yɛrɛ b'a dɔn k'u tɛ tiɲɛ kan nka mun kɔni ye Manasa Daɲɔgɔn Baya Berete fo ka taa se Bamasa Sisoko ma olu kɔni sigilen don k'a fɔ k'olu kɔni tɛna baara in kɔni bila ni cogoya in na hali n'a sɔrɔ jamana ɲɛmaa ye u gɛn. Sigiɲɔgɔnya ni politiki ko gɔlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaa 5 n'o ye CEDEAO jamana ɲɛmaaw ye olu kɔni nana Mali la yan nɔ walasa maa minnu n'u bannen don ka na olu kɔni ani jamana ɲɛmaaw ka na olu bɛɛ lajɛlen lamɛn walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la cogoya min na o de hukumu kɔsɔn tele ɲɛta wulila ka se mɔgɔ ma mɔgɔ min ye an ka jamana maaba ye n'o ye Alimami Mahamudu Diko ye walasa ka se k'a dɔn ɲɔgɔnnajɛrɛ min ni a kɛra ani farafin jamanaw ni ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ mun de bɔra a kɔnɔ o de hukumu kɔsɔn fɛn min ye Alimami Mahamudu Diko ye a y'a jira k'a fɔ ko bɛnbɛnbɛn ani janfa de labɛnnen don an ka jamana ani farafina bɛɛ lajɛlen kama Ali Kulubali ani Salifu Ɲare olu tun b'a kɛnɛ kan u ye fɛn min sɔrɔ an ka jɛ k'a lamɛn.
ka kɛ ni lamagalamɔgɔ minnu bɛ yen ni olu daminɛna Mali kɔnɔ kabini juin kalo tile 5 ni o kɛla sababu kɔni ye malidenw kɔni bɔla ka jira k'a fɔ jamana ɲɛma ka jamana maracogo man ɲi a n'a kɔladenw bɛɛ lajɛlen k'u ka walaw ta u ka jamana kɔni marali kɔni bila o de hukumu kɔnɔ o ye bɔliw kɛ o la ka na se fɛn min ye juin kalo tile 15 fo ka na se juillet kalo tile 10 kɔni ma ni o kɔni kɛla sababu ye marifa jugu kɔni kɛla barisa marifa kisɛ den o kɔni ci la malidenw la ka se ka olu kɔni faa cogoya min na o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye CEDEAO n'u ye farafinna tilebi yanfan jamanaw olu ka maa caman olu kɔni ye wuli jɔ kɛ ka ɲɛ jamana kɔni kɔnɔ ni dɔ kɔni kɛla fɛn min ye farafinna jamana 5 tilebe yanfan jamana 5 o jamana ɲɛmaw olu fana y'o senfa ka na Mali kɔni kɔnɔ yaasa ka na M5 RFP ma kuma ɲɔgɔnya fanga sinamatɔ ma fo ka taa se fanga kɔkɔrɔdɔmaw kɛrɛnkɛrɛnyana fɛn min ye Imam Diko ka se ka kuma kɛ o fana kɔni fɛ o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye Imam Diko ale y'a jira k'a fɔ ko kabini waati jan sani fɛn min ye M5 RFP ni u kun ye laɲini kɛ k'a fɔ jamana ɲɛma ka fanga kɔni bila ni ale de kun ye i sen da o kan ka jira k'a fɔ o ni jamana ɲɛma o ka sigi ka kuma ni o de nana wolo gafe kɔni bilalen sen kan n'u ye memorandum ye ni o bɛ kɛ jamana ɲɛma na to fanga kɔnɔna kan fɛn min ye mara n'a bɔsi a la a ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye o baara kɔni bolo la cogoya min na ni o fana kun kɛla sababu ye ka se ka fɛn min ye bɛnbaliya ka se ka na o dɔ kɔni sigi olu ni ɲɔgɔn cɛ ko nka fɛn min ye u kɔni ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa o na se ka bɔ yen ko barisa ko ale ye imam ye wa ale ye waati jan kɛ bɛn ni keleya ka se ka o cɛfɔ bɛɛ k'o kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ wa n'a a fana delila a kan ka sɔn o kɔni ma nka o min fɔra M5 mɔgɔw fɛ ne de nan'u deli o la n k'o dabila diɲɛ bɛ taabolo min ka bi maa min bɛ nin lahalaya in na k'a fɔ k'a ka fanga bila a nɔgɔnni na o tɛ fɛn ɲɛnama ye an k'o to yen o bɛna na ni gɛlɛya wɛrɛ ye ne kun b'a fɛ k'a dilan de an kana fɛn kɛ min bɛ tila ka ayiwa na ni kamanagan ye jamana ma ni jamanadenw an k'ale to yen kɛra cogo cogo an dɔ don an ka mɔgɔkɔrɔba don an ka jamana ɲɛmaa don an n'a ka sigi min b'aw fɛ a y'o fɔ ne de y'a ɲini u fɛ u y'o de kɛ memorandum ye a ye ne yɛrɛ reçoit an taara fɛ yen ne ko a ma n ko kuma ninnu u reçoit n'u ka kuma fɛn o fɛn b'u da e k'u lamɛn bani min bɛ e yɛrɛ bolo i n'u ka sigi k'a f'u ɲɛna a ye min fɔ n y'a mɛn fɛnw b'a la a ye tiɲɛ fɔ ni a ma ɲɛ o kuma a ye na an ka fara ɲɔgɔn kan an k'a dilan an ma se maa wɛrɛ da ka don nin na n'a kun y'o fɔ kuma in tɛ taa yɔrɔ si a tɛ taa yɔrɔ si an yɛrɛ bɛ sigi an yɛrɛ fana b'an tinti u kan k'a fɔ k'aw tɛ se k'o kɛ parce que ne ye n tinti u kan de fɔ a kun bɛna ɲini ka k'an ni ɲɔgɔn cɛ fɔ ɲɔgɔnya ye a kuma yɛrɛ duuru dilan k'a fɔ ko bɔ ne n'u fɔra ɲɔgɔn kɔ ko in ye ko ye cogo de ne ko ne ye alimami de ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen de bɛ fara ɲɔgɔn kan ni alimami ni ko min kɛra jamana kɔnɔ ne kɛra o conseil président ye san 11 AMIPI n ye a secrétaire général ya kɛ san 20 n bɛ don AMIPI la don min ne de ye bɛɛ la denmisɛnnin ye san 20 ne y'o kɛ ne y'a secrétaire général ye kɛlɛ o kɛlɛ kɛra jamana in kɔnɔ fɔnkɔɲɔgɔnya fɛn o fɛn kɛra jamana in kɔnɔ fo jamana kɔ kan ne de bɛ bila n ka taa o kuma la ka taa mɔgɔw deli o tigilamɔgɔ ni mɔgɔw nana deli e bɛ se k'a fɔ ko n tɛ wa n k'o kuma an ka sɔn ko dɔ ma ne yɛrɛ bɛ aw deli n'o ye M5 mɔgɔw ninnu ye k'a f'u ɲɛna min ye président ka fanga bila a y'o to yen kuma fɛn wɛrɛ minnu b'aw bolo a y'o sɛbɛn o de kuma tɛmɛna ne n'a cɛ nka a y'o reçoit a baara ninnu kɛra kɛ cogo min na u dusu bɔra u dusu tiɲɛna o y'a faamu k'a fɔ k'a m'u jate a m'u kɛ mɔgɔw ye u seginna a kan ko kuma n'o don olu kun ye kuma min fɔ u bɛ segin o kan ne tilala ka taa u ma n ko ni a y'o kɛ o kuma lahidu min tɛmɛna ne ni aw cɛ a y'o bɔrɔtɔ ne de y'a ɲini aw fɛ a ka kuma in bila aw ka banba fɛn wɛrɛw kan min ye jamana mara cogo jugu ye mais ale ka a ka fanga bila yen a y'o to yen o kɔfɛ o gafe min bɛ yen ni o labɛnla ni jamana ɲɛma a y'o kɔni fili ni M5 RFP maaw yɛrɛ ka fɔ cogo la ko o dɔgɔyala o kumaw kɔni kɔnɔ o de hukumu kɔnɔ juillet kalo tile 10 o kɔni ye bɔli dɔ kɔni boloda k'a jira k'a fɔ ko o bɛna ban kɔni boloda o de hukumu kɔnɔ Imam Diko a ka hakilila kɛla min ye o bɔli kɔni na kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ bɛɛ n'i ka hakilila don olu ye maa dɔw ye u man kan ka ye yɔrɔ dɔw la mun de la a ma se o yɔrɔw la a ye ɲɛfɔli kɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni na 10 juillet k'u bɛ bɔ ka baara minnu kɛ o de ye ka baara bila ani ka jamana ka ban yira ko jamana sariya bɔ u yamaruya a dagalen b'u ye u k'o kɛ article minnu b'o fɔ u y'o kalan n ko baasi tɛ a don ne ma taa adamaden bɛɛ n'i ka ko faamu cogo don ani yeli cɛ ka ɲi fɛn min na fɛn dɔ bɛ yen o t'e ka ko ye
ngo ne kon be do kawye nga ni o juma ni ne tebo ne mabo o bara fendo kerala kera fongo nyoya e wa kasara do soro lala nga o du se je bara nyere kera dom no te o du se je marfaci kerala kama ufa fuka ta se ne kaso dem sanu ya mede ka foko ko sora su do nyi sile menne kaso ma ulu bole baton na kingon nabbe adem sanu kana fara nyonka ka damne ko tanga ulu masaka bam o te senema nesigile be sokono udo nanga ko almamni wala nga tani yoro dola parce que nous ube ede nofe ngonti ta yoro la men sigia na soro nga wati sera be sabi na to be nyefe e mbo baloka men naga wuli ka tando te ka abada ni ben sigia ni min be ko be ka kanto ya akmo ka afun kara kise tira dem sununa ka ta misiri la ka mo kise ti mo la mamunu adaw ye nan ni ani ma baro ye munu dale me misiri la miskina udo do be hali tayro tu bolo bu meru misuru kerefere ka da ka suno ulu ka do fa ka temeti akla ka fo ko ma se yorola ko fo ka ta kise chini ay ba blende uta munu tara ko ka ta ay wa ma terroristu de kele no ye kana ulu to kana no ye fa nga du na nga quartier ko no ma ansera fo yoro ma kuma ko inga ke jihadiya ka ke balawu ya barulu yere de la ini ma wara tew ni jamana de undu du suma kasa de ni mbela jili o du suma kasa ni dum fana yeche mote jamana ngono mim se ko soso ali munu ndabe jamana ko wara wula ulu ba don munu be benjala u ba don ka fo jamana de to be la hala min o ba kalam hakaw be burjalindu jamana mara ku duguya abela jili fente jamana ngono mo be se ka fo tare ko ni yoro nyana la kana te jamana kono we jamana de kun kar nyona mamun kun yeski nyonwe mamun kun be balo nyon fe ku lu be hakli nyami ku kari nyona u dama ka nyon fa kele mbele jele mamun be ka sinzi ka jukoroma dondo yu yerawde ka jamana be nyami Imam Rudiku ka ɲɛfɔ cogo la jamana in a janfala jamana in a kɔni janfala a marabaw yurude bolo gɛlɛya fɛn fɛn bɛ n'u bɛ jamana kɔrɔfɛ yan fan fɛ fo kana se a camajɛ bolo yan fan fɛ jamana marabaw ko olu de kɛbɛ sababu ye ka nin bɛɛ lajɛlen kɔni sigi nin yɔrɔ in kɔnɔna barisa a y'a jira k'a fɔ a ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ waati dɔw la yaasa ka se ka cɛfɔ kɔni kɛ jamana kɔrɔfɛ yan fan kɔni fɛ o de kɔfɛ jamana marabaw yiru ko olu de nana wulikajɔ kɛ ka o ko bɛɛ lajɛlen kɔni nɔni kɔrɔfɛla min ni mɔgɔw b'a kɔfɛ 2014 ne yɛrɛ taara ye mara bi taa yen don min na n'o ye Musa mara ye ne taara bi o dugusɛjɛ de mara taara ne taara don min o y'a sɔrɔ gouverneur tun bɛ yen faama sɔrɔsiw olu tun bɛ yen préfet minnu ka kan ka taa cercle la u bɛɛ lajɛlen tun bɛ Kidal a don ne n'u ye tilela don ɲɔgɔn fɛ an nana de o baara in bɛ se ka sinsin lafiya ka don maaw ni ɲɔgɔn cɛ ye maa minnu y'u kabila kuntigiw ye ne n'o de bɔra yan ka taa ɲɔgɔn fɛ a ye kabilaw ni ayiwa u ka dugutigiw bɛɛ wele kɛnɛ kelen kan ne n'u ka sigi pour que n ka kum'u fɛ balimaya ni sigiɲɔgɔnya la mɔgɔw ka sɔn lafiya ka kɛ jamana kɔnɔ donc ale de nana ka na o kuma in munumunu ko ni maa 1000 ni maa 500 ka taa k'u bɛ taa Kidali minɛ diyagoya la ni ko in bɛɛ tiɲɛna jamana bɛɛ binna o sen fɛ fo kana wajibiya an ka taa accord d'Alger san 5 accord in signalé ni bi cɛ hali fɛn kelen t'a la min mɔgɔ bɛ se k'a fɔ k'o ɲɛna k'an t'o la u ye camancɛ in fana u ye tasuma don o la a tasuma donni daminɛna n taara fo faama fɛ ka taa fɔ a ɲɛna n ko ko dɔ bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ a kana sɔn nin ka sabati dɛ parce que ko in bɛna na ni ɲagami de ye mɔgɔ t'a dɔn min ye tuguni n'o dun kɛra an yɛrɛ dama bɛ don ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn halaki ka ɲɔgɔn tiɲɛ a kana sɔn o ka kɛ walahi ala ye seere a yɛrɛ bɛ balo la n taara ka taa sigi k'a fɔ a ɲɛna o tigilamɔgɔ b'a fɛ a ka tiɲɛ wa
Imam Dicko ka kuma kɔnɔ a y'a jira hali sisan k'a fɔ kalafili minnu bɛ yen ni o kan ka kɛ sababu ye ka se ka jamanadenw k'u kɔni kunsin ko ma yaasa ka se ka maracogo kɔni yɛlɛma maa minnu bɛ yen ni u b'a fɛ u ka mara kɛ ka olu suganti ko o kalafili kɔni kɛla ko ye fɛn min ye jamanadenw ka laɲini o kɔni tɛ ka sabati o kɔnɔ ko olu bɛɛ lajɛlen kɛla gɛlɛyaw ye wa Imam Dicko y'a jira hali sisan k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ gɛlɛya minnu bɛ yen ni jamana donna a kɔnɔ o gɛlɛya de y'a to fɛn min ye ale yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye farafinna jamanaw Mali dɔrɔn tɛ farafinna yɛrɛ de kɔni maa dɔ wɛrɛw de bi yɔrɔ wɛrɛ minnu bɛ ka jamana in kɔni mara Mali ɲɛmaw olu ta kɔni ye ka sigi ten dɔrɔn wa a y'a jira fana k'a fɔ bɛɛ taama fana tigɛlen don ka ɲɛsin ba Maliba kɔni ma jamanadenw kan ka kunun k'a ye k'a fɔ ko gɛlɛyaw de bɛ ka ɲɛsin jamana in kɔni ma. Élection kɛra yɔrɔw la u balawu wulila a yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na bon maaw yɛrɛ lahalaya minnu b'a to mɔgɔw bɛ suganti danaya bɛ k'u kan u ka kuma jamanadenw tɔgɔ la ni danaya bɔra o yɔrɔw kan minnu bɛ suganti n'o yɔrɔ ye danaya bɛ k'u kan wa danaya de bɔra jamana ko bɛɛ lajɛlen na an farala ɲɔgɔn kan siɲɛ fɔlɔ n y'a fɔ a ye n ko i ka jamanadenw bɛ kulekan min bɔ a lamɛn i ka jamanadenw lamɛn i ka jamanadenw lamɛn n'i ma jamanadenw lamɛn i bɛ bɔ bɔcogo la min tɛ kɛ bɔcogo cɛ ɲuman ye dɛ hali n'i sigira fo ka taa se ko in banni ma i bɛ taa don min na mɔgɔw b'i bila sira ni kan min ye o tɛ ɲuman ye mandat banni n'a banbali tɛ o mandat bɛ se ka ban i bɛ taa nka i kunkɔrɔlen tɛ taa o i bɛ taa k'a sɔrɔ mɔgɔw tigɛlen b'i la i bɛ taa k'a sɔrɔ mɔgɔw kɔrɔtɔra yɛrɛ e ka taa ka bɔ yen o ye hɛrɛ ye wa mɔgɔ tɛ don ko la n'o ye o kuma in fɔkun de y'o ye o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'i bɛ gɛn sinikɛnɛ ne ka kuma in laɲini de ye n'i ma taa i taacogo tɛ ɲɛ hali n'i ka mandat dafara i bɛ bɔ i kun suulilen i tɛ bɔ i kun kɔrɔtalen kuma min fɔra a ye o y'o de ye minnu kɛra fo ka taa se marifaci la mɔgɔw ni lahalayaw la a y'a jira k'a fɔ ko ko ninnu ka ca jamana minnu nana k'u bɛna kuma an fɛ nana o ye hɛrɛ de ye o ye ni maaw bɛ sigi la n'i ka ko kɛra n'u nana i t'u gɛn an t'aw lamɛn o fana tɛ an taara sigi k'u lamɛn nka u ye fɛn o fɛn fɔ olu taara u n'ale taara kuma ka ban olu nana anw fɛ u bɛnna min kan ka na ko ayiwa an b'aw lamɛn an kɔni ye min arrêté o ye nin ye non aw ye min arrêté o ye nin ye o kuma anw ye mun ye aw hakili la ko danbe t'an na wa cikan bɔra yɔrɔ min na k'a fɔ aw ɲɛna aw k'a fɔ a ɲɛna a ye taa f'olu ɲɛna n'olu bɛ se ka dugukolo in firi u k'a firi non anw tɛ mɔgɔw ka bolokɔnɔmɔgɔ ye ni min ka di ye dɔrɔn i bɛ t'o fɔ a ɲɛna ne ye ko caman de faamu nin ko in na an ka jamana ninnu maralen tɛ hɔrɔnya u y'a bɔsi an na an sigilen bɛ ko an ta y'an yɛrɛ ye mais an bɛ bolo wɛrɛw de la il faut que jamanadenw k'o de faamu ko fɛn o fɛn n'a kɛra i bɛ taa sɔrɔ hɛrɛ dɔw b'a la parce que walanda dɔw bɛ sɔrɔ a la faamuya dɔw bɛ sɔrɔ a la n ye ko caman faamu nin ko in na dɛ ko caman faamu nin ko in na ka jamanadenw kun birilen to an kun birilen don jamana in ko caman de bɛ jamana in na hɛrɛ caman de bɛ jamana in na maaw b'an yɛrɛ sogola k'an bila ɲɔgɔn na anw ka kɛlɛ jamana in ka kɛ yɔrɔ ye min an tɛ se ka se an yɛrɛ la anw ye réserve de ye o fɛn caman de bɛ yan mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen minnu hakilila k'olu ta don a ka bila yen sanni u mago bɛ s'a ma anw yɛrɛ kana an yɛrɛ sɔrɔ an kana hakili sɔrɔ jango an ka se k'a bɔ ka an yɛrɛ nafa n'a ye c'est-à-dire ko in janfa minnu b'a jukɔrɔ a ka ca kojugu ko jamanadenw k'o faamu wa anw ka faama ninnu olu ka to yen dɔrɔn n'u kumana dɔrɔn mɔgɔ ninnu b'u ɲɛ bilen b'u la o kuma u b'u sigi hali n'u bɛ jamanadenw bɛɛ faa k'u ban u b'o kɔrɔ dɔn ni u ka ninnu sɔsɔ o kɔfɛ fɛn min ye Imam Dicko a ka ɲɛfɔcogo la a y'a jira hali sisan k'a fɔ ko a bɛ jamanadenw de wele bɛn ani keleya kɔnɔna na wa malidenw ka bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka jɔ ko barisa jamana in bi yɔrɔ min na bi a b'i n'a fɔ jamana in yɛrɛ de b'a fɛ ka tunu ni malidenw ma jɔ kɛmɛ ka bɛnbɛn min sigi jamana in kɔnɔ fɛn min ye jamana wɛrɛ maaw fo ka taa se maa minnu bɛ yen n'u bɛ jamana yɛrɛ kunna olu ka bɛnbɛnw ka se ka jamana kɔni tunu ka malidenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni don dɔ la k'u bɔ maliko yɛrɛ la. ɲinan samiyako n'o ye 2020 samiyako ye a bɛ sɔn ka gwɛlɛya kosɛbɛ ka sabu kɛ kɛnfɛw n'o ye nɔgɔ o tilancogo nɔgɔ min ni jamanaw kɔni kelen don ka dɔ bɔ a sɔngɔ na n'u b'a fɔ a ma ko nɔgɔ min subventionnelen don maa minnu n'olu kɔni taara walasa ka se ka taa nɔgɔ in ɲini ka na n'a ye jamana kɔnɔna na o ye baarada 23 n'o ye sociétéw ye olu cɛla 10 ɲɔgɔnna bɛ u la minnu ma deli ka nin
baara kɛ u ma deli ka fɛn min ye nɔgɔ ko baara foyi foyi kɛ. Aliyu Kulubali ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko kɔnɔ ka tele ɲɛtaa tɔgɔ la an ka jɛ k'a lajɛ. Mali kunkanko kibaruyaw la jirala k'a fɔ fɛn min ye jamana ɲɛmaa Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ko a ka fanga kabini a kɔni sigila Mali kunna kabini san 2013 ka na bila ɲinana sa san 2020 ko gɛlɛyabaw dama de bɛ ka malidenw sɔrɔ wa i n'a ye k'a fɔ ko kabini a fana kɔni sigila fɛn min ye mankanbaw ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ n'u ye yuruyuru kow fo ka taa se gɛlɛya wɛrɛw kɔni ma ko a ka fanga kɔni labɔlen don ni ko dama kɔni de ye. O de hukumu kɔnɔ o kɔni y'a jira k'a fɔ mankan min fana bɛ yen ni u bɛ ka munumunu ni u bɛna kɛ mankan ye ni a bɛna fiɲɛ kɔni don ɲina sɛnɛko la o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye fɛn ye nɔgɔ min bɛ yen ni o kɔni ni jamana bɛ kasabi bɔ ka se ka fɛn ye o nɔgɔ ka a sɔngɔ ka se ka a nɔgɔya sɛnɛkɛlaw kɔni ye ni nazaraw b'a wele ko subvention ko o min kan ka di fɛn ye magoɲɛbatigiw kɔni ma yaasa u na se ka o kɔni tila sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ wa a jirala k'a fɔ ko yuruguyuruguba ko o bɛ ka don o fana kɔni senkɔrɔ ko barisa ko a ko kɛn bɛ mankanba kɔni ye. O de la fana k'a jira k'a fɔ ko cakɛyɔrɔba caman bɛ yen ni olu ka baara de kun ye ka se ka fɛn ye nɔgɔ in ka se ka a tila fɛn ye Mali sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn kɔni cɛ ko olu caman kɔni ye mankan kɔni wuli ko barisa fɛn ye nɔgɔ tila min kan ka kɛ san 2020 kɔni kɔnɔ u ka ɲɛfɔ cogo la o kɔni y'a jira k'a fɔ ko o kɔni kɛn bɛ ni dugako de ye maaw de kɛn bɛ maa dɔw de kɔni kɛn bɛ k'u kɛ yuruguyurugu ye k'u kɛ u ka nafolo sɔrɔta ye ɲinata yɛrɛ kɔni yaasa fɛn ye k'o kasabi walima ka a marché ni nazaraw kote k'o ta k'a di o ɲɛnamɔgɔw ma maa minnu bɛ yen ni u tɛ a baara yɛrɛ kɔni ɲɛdɔn. O de hukumu kɔnɔ u ka ɲɛfɔ cogo la u y'a jira hali sisan k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ ko minisiri tɛ yen minisiri min ɲɛsin bɛ sɛnɛko kɔni ma ko maa min bɛ yen ni min ye nin gafe kɔni signé gafe min kɔni bɔla k'a jira k'a fɔ ko fɛn ye nɔgɔ a kan ka di cakɛyɔrɔ minnu ma yaasa u ka se ka a kɔni tila ko o tɛ dɔwɛrɛ ye minisiri ka cakɛyɔrɔ la u bɛ min wele ko secrétaire général ni o ye Lasine Danbele ye ko ale de kɔni ye a bolonɔ bila a kan k'a jira k'a fɔ ko o baara kɔni ka kɛ wa a jirala fana k'a fɔ ko a sariya sun min bɛ yen ni o kɔni bɛ nin baara ninnu kɔni kofɔ o de ye sariya sun numéro 24441 ni a sigila sen kan juin kalo tile 26 san 2020 ko fɛn ye o don de sa ko fɛn ye nin gafe tɛgɛ kɔni dala nin gafe kɔni kan ka bolonɔ kɔni da a kan. Wa y'a jira fana k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ u ka sariya sun tomi 2nan n'u b'a wele article 2 ko o kɔni b'a jira k'a fɔ fɛn ye engrais minnu filɛ nin ye n'u ye nin nɔgɔmasina ninnu kɔni ye ko o kɔni kan ka di fɛn ye Mali marabolo minnu kɔni na fo ka taa se cercle ma kɛrɛnkɛrɛnɲɛna fɛn ye Sikaso kɔnɔna na n'u ye Yanfoyila Kucala ani Kajolo ka taa se Buguni. A jirala fana k'a fɔ fɛn ye ka taa se San Barawuli ani Ɲɔnɔ fo ka taa se Bila ani Segu ani Tomiya n'u ye Segu yɛrɛ fɛn ye marabolo kɔni a jirala k'a fɔ nɔgɔ min kan ka di o yɔrɔ la ko y'a jira k'a fɔ ko a tilali kan ka kɛ fɛn ye subahana mansi kɔni fɛ n'u b'a wele ko distribution électronique wa u y'a jira k'a fɔ ko ni ye o yɛrɛ ta ka lajɛ ko o sariya o nɔgɔ tila sariya ko a kɔni sɔsɔla fo ka taa se nɔgɔ tila yɛrɛ kɛcogo a sariya bi kɛ cogoya min na a bi boli sira min fɛ Mali kɔnɔ ka kɔrɔ ko o sariyaw bɛɛ lajɛlen de kɔni sɔsɔla ko barisa ko n'i y'a jateminɛ u ka ɲɛfɔ cogo la ko fɛn min ye cakɛyɔrɔ n'u b'a wele ko société kɛyɛrɛ ye cakɛyɔrɔ 23 bɔɲɔgɔnko ko olu de kun kɛn bɛ k'u kan kɔni bɔ k'a jira k'a fɔ ko u b'a fɛ ka fɛn min ye nin baara in kɔni kɛ ka se ka nɔgɔ cɛ ka di sɛnɛkɛlaw ma cogoya min na ko nka n'i y'a jateminɛ ko fɛn min ye cakɛyɔrɔ 10 bɔɲɔgɔnko kɔni bɛ o kɔnɔ ko o cakɛyɔrɔ fɛn min ye sariya dɔ de bɛ yen i kan ka don o sariya kɔnɔ yaasa i na se ka nin baara kɔni kɛ cogoya min na o tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka san 3 bɔɲɔgɔnko sɔrɔ a baara la walima a baara wɛrɛ bɛ yen min ni engrais tila o bɛ taa ni ɲɔgɔn ye i ka san 3 kɛ o fana kɔni na wa ko o kɔni nana ye k'a fɔ ko o cakɛyɔrɔ 10 min bɛ yen ko olu kɔni ni olu de kɛla cakɛyɔrɔ ye minnu tala jamana ɲɛmaaw fɛ k'a fɔ ko olu de bɛ l'engrais fɛn min ye nɔgɔ in kɔni tila ko o tɛ nin sariya kɔni kɔnɔna na ko o kɔni ye tɔw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ yen ka sabuya kɛ olu kɔni ye ko barisa ko fɛn min ye jago makoɲɛbatigi dɔw kɔni bɛ Mali kɔnɔ n'u ye opérateur économique ye ko olu caman de kɛn bɛ ka nɔgɔ tila in kɔni kɛ u ka sɔrɔ yɔrɔ ye kɛn bɛ ka taa o ni sigi o kɔni kan maa minnu don denmisɛnninw don n'a fɔ fɛn min ye cakɛyɔrɔ denmisɛnninw de don minnu kɔni tɛ fɛn kɔni dɔn a la ko nka u b'a dɔn k'a fɔ ko yuruguyurugu ani fɛn min ye namara ko o kɔni ɲɔ ɲɛ bɛ nin fɛn kɔni kɔnɔ ko o de la u bɛɛ bolila ka na ko barisa ko fɛn min ye marché in filɛ nin ye a dila maa minnu ma cakɛyɔrɔ 10 min ma hali ka fɛn min ye nɔgɔ ta ka taa a lasago n'u b'a wele magasin ko o tɛ u bolo wa u t'a a baara yɛrɛ ɲɛdɔn ko o kɔrɔ b'a jira ɲina san 2020 ko o sɛnɛko fana kɔni don la kunbalala ka sababuya kɛ a baara din bɛ maa minnu ma olu t'i ɲɛdɔn a kɔni na o y'a jira fana k'a fɔ fɛn min ye nɔgɔ min bɛ yen ni u kan ka di maaw ma fo ka taa se nɔgɔ hakɛ jumɛn ani a kan ka di yɔrɔ jumɛn o de la fɛn min ye Kayi marabolo Kayi yɛrɛ kɔnɔna a jirala k'a fɔ nɔgɔ tɔni 1398 o na kan ka taa o yɔrɔ la Kulukoro fɛn min ye 104,593 Sikaso 29,179 Segu 102
kɛmɛ kɔnɔntɔn bi naani ani wɔɔrɔ bɔɲɔgɔnko, Mopti ba tan ani kɔnɔntɔn kɛmɛ fila bi kɔnɔntɔn, Tɔnbukutu ba tan ani duuru kɛmɛ saba, Gawo fɛn min ye tɔni kɛmɛ duuru ani bi wɔɔrɔ, Tawudeni tɔni bi naani bɔɲɔgɔnko, Kucala ba wɔɔrɔ kɛmɛ ani bi naani ani seegin bɔɲɔgɔnko, Buguni tɔni ba seegin kɛmɛ wɔɔrɔ bi kɔnɔntɔn ani saba bɔɲɔgɔnko, Joyila tɔni ba fila kɛmɛ seegin bi wɔɔrɔ ani duuru, Nyoro tɔni kɛmɛ bɔɲɔgɔnko, Bamako yɛrɛ faaba kɔnɔna na tɔni ba kelen kɛmɛ saba ani tan ani saba. O y'a jira fana k'a fɔ u bɛ min fana wele ko office du riz n'u ye Segu ye tɔni ba saba kɛmɛ naani mugan ani fila bɔɲɔgɔnko, fɛn min ye office du Niger tɔni ba mugan ani duuru kɛmɛ naani bi wolonfila ani saba. U bɛ yɔrɔ min fana wele ko office du périmètre irrigué de Bagineda fanfɛ tɔni ba kelen kɛmɛ duuru ani bi saba bɔɲɔgɔnko. U bɛ min fana wele ko office de la haute vallée du Niger. A jirala k'a fɔ fɛn min ye nɔgɔ tɔni ba kelen kɛmɛ ani bi seegin ani seegin bɔɲɔgɔnko ko o kan ka bila o yɔrɔw la. U bɛ yɔrɔ min fana wele ko agent de développement rural de la vallée du fleuve Sénégal. A jirala k'a fɔ nɔgɔ tɔni kɛmɛ wɔɔrɔ bɔɲɔgɔnko office du moyen Bani. A jirala k'a fɔ ko ye tɔni ba fila ani bi wɔɔrɔ bɔɲɔgɔnko. Office du développement rural de Selenge tɔni ba kelen kɛmɛ kɔnɔntɔn mugan bɔɲɔgɔnko. Office du riz de Mopti tɔni ba duuru kɛmɛ saba bi kɔnɔntɔn ani naani. Wa jirala k'a fɔ ko nɔgɔ suguya min bɛ yen o kan ka jɛnsɛn walima ka tila ninnu ni ɲɔgɔn tɛ sa ko olu de nɔgɔw tɔgɔ o bɛ min wele ko Fertinava, dɔ fana bɛ yen ni u b'a wele ko PNT ani ECO fo ka taa se IRE ani NPK fo ka taa se DAP kɔni ma. O y'a jira fana k'a fɔ n'i y'a jateminɛ fɛn min ye o ye nin marché ka ta ka di cakɛyɔrɔ minnu kɔni ma ni olu ni a man kan. O y'a jira fana k'a fɔ ko jamana in kɔnɔ nafolobatigi dɔ bɛ yen o ka cakɛyɔrɔ ni u b'a wele ko société Kalao Sarl ko o kɔni ni a man kan a dila olu ma fo ka taa se cakɛyɔrɔ wɛrɛw kɔni ma. Société minnu bɛ yen ni u b'a wele ko GIE Mali Engrais fo ka taa se Agri Obtention Sarl ma ani partenaire agricole global commerce service Sarl, AISAM service Sarl, Agri Sahel service Sarl ani CCM SA ko ninnu kɔni o y'a cɛ ka di ninnu de ma ko nka o ni a baara kɔni man kan. Baara kɔni ni waati laban in na fura jugu ani fura bayɛlɛmɛlenw olu caman de ɲɛsilen don an ka jamana ma. Ni dɔgɔkun in kɔnɔna na camion dɔw kɔni minɛna min ni tɔn 5 ɲɔgɔnna de bɛ a kɔnɔ n'o ye fura bayɛlɛmɛlen ni fura jugu ye. A kɛra Sikaso jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min ni ale bɛ fura jugu kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ o ni dɔnɲɛw de jɛra ka nin kɛ. Abudu Watara ye ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna a la, an ka jɛ k'a lajɛ. Mali kɔnɔ jɛkuluba min sigilen bɛ ka ɲɛnaminifɛnw yɛrɛ kɛlɛ n'an b'a wele nanzarakan na ko l'OCS a yirala k'a fɔ olu ka bolofara min bɛ Sikaso kɔfɛ olu kɔni ye jija ni cɛsiri bila sen kan min kɛra sababu ye fura yɛrɛ tɔni 5 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko o sera ka minɛ Sikaso yɛrɛ donda yɛrɛ la. A yirala k'a fɔ nin fura ninnu kɔni tun bɛna tɛmɛ Sikaso ka na jamana faaba la n'o ye Bamako ye. Nka jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw kɔni bolila sen kan nin maa ninnu kɔni tun bɛ nin baara in na a bɛ san caman ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko bɔ nka tigɛda kɔni kɛra u kan nin waati laban ninnu na. Jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw yira k'a fɔ ko nin baara nin sera ka sabati ni Sikaso yɛrɛ douane yɛrɛ ka bolo ɲɔgɔn yɛrɛ min sabatira o ni maa cɛ maa minnu ka baara yɛrɛ bɛnnen bɛ ɲɛnaminifɛn ale ni yuruguyurufɛn minnu bɛ n'u bɛ don an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na olu ka se ka bali. A yirala k'a fɔ ni nin baara nin yɛrɛ ta k'a lajɛ maa bɛ a ɲɛma n'o ye Dr Wadi ye ale yɛrɛ ye pharmacie tigiw yɛrɛ ka ɲɛmaaba dɔ ye. Ale y'a yira k'a fɔ ko nin baara ninnu kan ka dɛmɛ barisa ni an ka Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ an ka jamana yɛrɛ dankun bɛ yɔrɔ minnu na sanga ni waati furaw suguya bɛɛ lajɛlen bɛ don jamana yɛrɛ kɔnɔna na nka o bɛ kɛ sababu ye maaw bɛ taa o fura ninnu fana san o bɛ se ka kɛ gɛlɛyaba ye adamadenw yɛrɛ ka kɛnɛya ma. O de kɔni kɛra sababu ye k'u b'a laɲini jamana marabaaw kɔni fɛ u ka dɛmɛ yɛrɛ ta k'a don dɔnɲɛw fo ka taa se maa minnu ka baara bɛnnen bɛ ɲɛnaminifɛn ale ni yuruguyurufɛn minnu bɛ don jamana kɔnɔ o baara ninnu ma olu ka se ka olu dɛmɛ u ka baara la walasa baara yɛrɛ ka se ka nɔgɔya u bolo. A yirala k'a fɔ ko sariya dɔ yɛrɛ tara kabini juin kalo tile 4 san 2015 min bɛ tali kɛ yuruguyurugufɛn minnu bɛ don an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ olu ka se ka sɛgɛsɛgɛ a tɔnba yɛrɛ fɛ. O waleya ninnu kɔni kɛra sababu ye Sikaso ta jɛkulu kɔni olu ye jija ni cɛsiri bila sen kan san ani waati u n'u ka dɔnɲɛw fana bɛ to ka bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka baaraw yɛrɛ kɛ barisa nin fɛn masina ninnu bɛ tɛmɛ dɔnɲɛw yɛrɛ de la san ani waati ka don jamana yɛrɛ kɔnɔna na nka dɔnɲɛw ka jateminɛ ni kɔlɔsili o barika mana bonya ka fara nin jɛkulu in fana kan i b'a ye k'a fɔ baaraw bɛ nɔgɔya u bolo. A yirala k'a fɔ ko min ye camion yɛrɛ den fila ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ye o de kɔni bɔra Nigeria jamana yɛrɛ kan a bɛɛ lajɛlen kɔni kun falen bɛ furaw de la fura minnu yɛrɛ bɛ adamadenw mako bɛ jɔ u la san ani waati. N'i ye fura ninnu yɛrɛ ta k'a lajɛ min ye Piribien fo ka taa se fura dɔw bɛ yen ni a bɛ wele ko Novalgin, Quartem, Diclofenac fo ka taa se cathéter ni sɔrɔ min bɛ tɛmɛ a fɛ ani Analgin o n'a ɲɔgɔnna caman adamaden yɛrɛ mako bɛ jɔ fura suguya fɛn fɛn la teliya la o bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ nin camion ninnu yɛrɛ kɔnɔna na nka jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko nin camion fila in yɛrɛ minɛlen sɛgɛsɛgɛliw bolila u kan a yirala k'a fɔ camion ninnu kɔni tun kan
ka na jamana faaba la n'o ye Bamako ye. O kɛra sababu kɔni ye min ye Sikaso jɛkuluba in ye mun ka kɔɲa bɛnnen bɛ yuruguyurugu ko ale ni ɲɛnaminifɛn yɛrɛ kɛlɛli ma o kana don an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na sira nɔgɔlen kɔni fɛ. Olu kɔni ye ci lase jamana yɛrɛ sariya jalatigɛbaa ma n'o ye procureur général ye. U ka fɛɛrɛ yɛrɛ ta joona joona barisa a yirala k'a fɔ maa de bɛ ni i donna ni fura ye yuruguyurugu sira yɛrɛ fɛ. Fura minnu ma sɛgɛsɛgɛ yamaruya ma di fura minnu ka don maa t'a dɔn fura yɛrɛ a ɲuman a n'a kolon don wa maa tɛ o dɔn o kɔni ye ɲangini jugu ye min kan ka boli o tigilama kɔni kan. O waleya ninnu bɛna bila sen kan k'a ɲini ka dɔn maa ninnu u ni ɲangini min ka kan u ka se ka boli u kan ale ni fura ninnu yɛrɛ ka se ka lajɛ n'a sɔrɔ u bɛ se ka kɔlɔlɔba lase adamadenw yɛrɛ ma. An ka farafinna ani diɲɛ kunnafoniw lajɛ. Faransi kunnafoni na kunun juma juillet kalo tile 24 san 2020 u ka jamana minisiri ɲɛmaa ye bɔli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ k'a jira k'a fɔ ko dugutagala fɛn fɛn minnu ni olu bɛ bɔ jamana 16 bɔɲɔgɔn ko la jamana 16 min ni coronavirus bana yɛrɛ fanga ka bon kosɛbɛ ko olu kɔni ni sɛgɛsɛgɛli ni sɛbɛn dɔw fo ka y'olu bolo walasa u bɛ se ka don olu yɛrɛ ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la cogoya min na a ye ni laseli ninnu de kɛ a y'a jira k'a fɔ ko o baara ninnu bɛna daminɛ utukalo tile fɔlɔ san 2020 a y'a ka ni laseli ninnu bɛɛ kɛ k'a to u ka pankurun jigiyɔrɔ la pankurun jigiyɔrɔ min n'u u b'a yen wele ko l'aéroport Roissy Charles de Gaulle o hukumu kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko jamana ni jamana minnu ni olu bɛna ye nin na o bɛ tali kɛ Afrique du Sud la Algérie Brésil États-Unis Madagascar Maroc jamana o kuma fɔra nka a jirala k'a fɔ ko sɛbɛn min bɔra ko Maroc jamana kɔni tɔgɔ to o la fɔlɔ a bɛ fɔ jamana minnu ma ko les Émirats Arabes Unis olu b'a la jamana min bɛ wele ko Bahreïn Panama Koweït Qatar Israël Pérou Serbie fo ka taa se Turki ni Inde ma ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ni sɛbɛn kofɔli na minnu ni olu bɛ sɛgɛsɛgɛli bɛ fanga bonya kan kosɛbɛ ani ka tila ka sɛbɛn yira sɛbɛn b'a yira k'a fɔ ko ni coronavirus bana ma bɔ u ka jamana kan u y'a yira k'a fɔ ko o sababu tɛ dɔwɛrɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko ni jamana fanba minnu ni olu kɔni tɔgɔ fɔlen filɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko fɛɛrɛ jɔnjɔnba sigilen t'u bolo fɛɛrɛ jɔnjɔn minnu ni olu kan ka kɛ sɛgɛsɛgɛli ye u ka jamana kɔnɔdenw kan o de hukumu kɔnɔna la u ye ni fɛɛrɛ bila sen kan wa ko ni o makofɔlen ninnu kɔnɔna na ko u b'u bila 14 na ni o ye ka tile damadɔ kɛ u bɛ da u bɛrɛ la yanni u ka don maa tɔw cɛ la. Madagascar jamana kunnafoni na u ka kɛnɛyaso minisiriso ɲɛma Hamada a ka laɲini dɔw kɔni carila bololo sanfɛ hali n'a sɔrɔ o kɔni kun tɛ a yɛrɛ hakilina ye laɲini sɛbɛn kɔnɔna na a tun bala ka dɛmɛ de ɲini maa dɔw fɛ yaasa u ka jamana bɛ se k'a kisi ka bɔ coronavirus yɛrɛ kɔlɔlɔ ma cogoya min na ni waleya kɔni carilen bololo sanfɛ jamanaden caman bɛ yen nɔ olu kɔni siranna kosɛbɛ sabula a tun bɛ olu yɛrɛ hakilina na k'u ka jamana yɛrɛ coronavirus k'a bɛ bandi kɔni sen kan nka hali bi k'a ye k'a fɔ olu ka kɛnɛya maaw olu jɔrɔlen don ka kɛ ni waleya kɔni ye o kelen do dusuku kamkam ye olu yɛrɛ bolo Madagascar kɔnɔna na ka kɛ ni laɲini bɛɛ lajɛlen ye mun kɔni Amadi a y'a laɲini ka bɔ jabarani kɔnɔ yaasa a bɛ se ka jamanadenw kɔni hakili sigi cogoya min na a ko ni wagati laban in na diɲɛ maa don o don coronavirus bana o bɛ ye maa 200 fo ka taa se maa 400 buɲɔngo de la Madagascar kɔnɔna na hali n'a sɔrɔ a bɛ dɔgɔkun damadamani bɔ coronavirus kun bɛ maa 100 dɔrɔn de la ni jamana kofɔlen kɔnɔna na kabini coronavirus kɔni donna u fɛ yen nɔ mun de bala ka coronavirus kɔni ca ni Madagascar kɔnɔna na ale kɔni t'o dɔn nka ale kɔni bolo bana kunbɛ u ka fisa ni bana furakɛ hali n'a sɔrɔ la mina caman bɛ olu bolo olu ka kɛnɛya tigilamaw cɛsiri caman bɛ o la ale kɔni bɛ fɛ ka mina caman wɛrɛ ɲini ka fara o kan a mana kɛ cogo cogo bana in kɔni kana se ka dankari kɛ u la ko sabula ni kɛnɛya mina kofɔlen mun ale kɔni bala k'a laɲini jamana dɔw kɔni fɛ a sɔrɔli ma nɔgɔ ten cogo la f'i ka laɲini de kɛ wa laɲini kɔnɔna na i bɛ se ka tile damadamani fana kɛ makɔnɔni na. Indi jamana kan maa minnu ni olu ka baara ye ka se ka banabagatɔw yɛrɛ latɔbɔtɔ k'u ladon kɛrɛnkɛrɛnnenya la indikaw ka quartier minnu bɛ yen nɔ ni olu ye sentan quartierw ye a jirala k'a fɔ ko olu kɔni kɛlen bɛ ka baarabila belebele boloda baarabila min ni maa kofɔlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolaka minnu ni olu kɔni bɛ ka baara kɛ yaasa coronavirus kana cari u ka jamana kɔnɔna la o mankan yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko fɛn min kɔni ye olu ka baara ye ko a fanga bonyalen don kabi coronavirus yɛrɛ daminɛ na nka ko sara wɛrɛ foyi tɛ olu ye n'u ka sara kɔrɔlen tɛ o de hukumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ a bɛ taa se fo musolaka ba 40 bɔɲɔgɔnko la minnu ni olu kɔni bɛ ni grèveba kofɔlen ɲɛma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min n'u bɛ wele Karnataka ni o bɛ u ka yɔrɔ fɛ yɔrɔ min bɛ wele ko Delhi maa minnu ni olu bɛ nin baara kofɔlen kɛ n'u b'a fɔ ma ko Asha a jirala k'a fɔ ko u kɔni kan ka u ka jamana yɛrɛ fini min
ni o ye endu ka fini no be wele ko sare ko u kɔni be o modèle dɔ min couleur ye rose lama ye k'o de don ka to ka don du kɔnɔ k'u ka baaraw kɛ nka k'a be dɔgɔkun 2 bɔ ɲɔgɔn ko bɔ ni ma ko fɔlen ninnu kɛn bɛ k'u bolo jigin n'u ka baaraw ye kosɛbɛ ko sababuya kɛ k'u ka baara fanga boyara wa ko sara wɛrɛ tɛ ka di olu ma olu ala ni ma ko fɔlen ninnu ka nisɔngoyaw la o y'a jira k'a fɔ ko olu ka baara yɛrɛ fanga ka bon kosɛbɛ ko ga k'i bɛna jateminɛ k'a lajɛ kabiri coronavirus bana yɛrɛ daminɛna ko olu ni wari min kɔni ka kan ko o tɛ ka di olu ma cogoya si la wa min bɛ tali kɛ baarakɛminɛw fana la ko o fana dafalen tɛ olu bolo dɔ y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ gel hydroalcoolique min kan ka kɛ tɛgɛ la ko o dɔrɔn pe de dira ale ma o boîtinin kelen ni kɔni kalo in na o kɔnɔna la u ka baarakɛla minnu bɛ wele ko Acha baarakɛlaw a jirala k'a fɔ ko olu de tun bɛ u wasa don kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ minnu ni olu ye fantanw ye olu musolasirilen ninnu na nka k'i bɛna ye k'a fɔ kabi coronavirus bana kɔni daminɛna ko olu ka baara fanba bɛɛ lajɛlen kɔni bolilen bɛ coronavirus bana yɛrɛ sɛgɛsɛgɛli de kan k'o kɛra sababu ye olu ka baara yɛrɛ fanga bonyara kosɛbɛ ko olu kɔni tɛna sigi togoya si la k'u bolo fila da u sen kan k'u ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka dɔ fara olu ka wari kan k'o sababuya kɛ ko olu ka baara yɛrɛ fanga bonyana ka tɛmɛ kɔrɔlen kan. Chinois ka lasigiso min bɛ l'Amérique jamana kan l'Amérique maraboloba min bɛ n'a bɛ wele ko Houston a yirala k'a fɔ ko o lasigiso in kɔni datugula kunungo jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛw la yira k'a fɔ ko furugufurugu kɔni bɛ Chinois jamana ni l'Amérique jamana yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kabini san 1906 ninnu na nka siga kɔni dora la k'a yira k'a fɔ kun jumɛn de la Chinois ka lasigiso in kɔni datugula l'Amérique jamana yɛrɛ kan barisa ni lasigiso in yɛrɛ bilalen bɛ sen kan kabini san 1979 ɲinan ye o san 40 kɔ ye jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛw la yira fana k'a fɔ ko coronavirus de kɔni kɛra sababu ye ni yɔrɔ kofɔlen datugula nka kunungo ni Chinois ka lasigiso yɛrɛ ta k'a lajɛ maa de tun bɛ baara kɛ yɔrɔ kofɔlen na i b'u bɛɛ lajɛlen u bɛ ka bɔ n'u ka minɛnw yɛrɛ ye o tɛmɛnen kɔfɛ lakana tigilama minnu bɛ l'Amérique jamana kan n'o ye polisilakaw ye olu kɔni nana ka na ni Chinois ka ni lasigiso yɛrɛ lamini a ka yira k'a fɔ ko maa tɛ don tuguni maa tɛ bɔ nka Chinois yɛrɛ ka jɛkuluba dɔ bɛ yen n'o ɲɛma bɛ wele ko Roger Hard ale ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko dɔwɛrɛ tɛ coronavirus bɛ ka caya cogo min na o de kɔni kɛra sababu ye Chinois ka ni lasigiso yɛrɛ datugula barisa coronavirus yɛrɛ faso a yera jamana min na o ye Chinois jamana de ko fɛɛrɛ kɔni bɛna bila sen kan jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna na waleya minnu kan ka ta donna nataw la olu ka se ka bila sen kan nka maa dɔw bɛ yen Chinois yɛrɛ ka mara yɛrɛ kɛcogoya man d'u ye n'olu yɛrɛ ye Chinois ye olu dɔw bɛ l'Amérique jamana yɛrɛ kɔnɔna na olu kɔni nisɔndiyara k'a yira k'a fɔ ko Chinois ka lasigiso in datugulen ko a kɛra olu ma nimisiwasa ye nka jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw bɛna bila sen kan k'a ɲini k'a dɔn kun jɔnjɔn min kɔni kɛra sababu ye Chinois ka lasigiso in yɛrɛ datugula l'Amérique jamana kan. farikolo ɲɛnajɛ o hukumu kɔnɔ an b'a yira o la k'a fɔ fɛn min ye Paris ntolatankulu olu kɔni sera ka se sɔrɔ juma tɛmɛnen ka ɲɛsin Stéphanois ka farikolo ɲɛnajɛ kulu ma u ka ntolatan fɔlɔ min ni a tanna kabini mars kalo tile 10 n'a jɔra sen kan ka sabu kɛ bana min n'a bɛ diɲɛ kɔnɔ bi n'u b'a wele ko covid-19 ni ɲɔgɔn kunbɛn in kɔni tun makɔnɔnen don kosɛbɛ a kɛra faransikaw ka ntolatan soba min n'a bɛ f'a ma ko Stade de France maa bɛrɛ tun tɛ a kɔnɔ nin ye a siɲɛ 13 ye min ni PSG a bɛ se sɔrɔ Amadu Ɲanbele ale ye ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna a la an ka jɛ k'a lamɛn. farikolo ɲɛnajɛ nasira fɛ Faransi walanba ni an ko ma ko Coupe de France kunungo o dolanci kɔni baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni an b'a fɔ a ma ko final Faransi dolanci tɔnba min kɔni bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma Paris Saint-Germain o ni Saint-Étienne tun kelen don k'u kɔ da ɲɔgɔn na dolanci in kɔni nana kuncɛ 1 kanangolo ka taa Paris Saint-Germain yɛrɛ kanu na sigi kɔni tun kɛn bɛ ka dolanciw yɛrɛ kɔnɔ Faransi yɛrɛ jamana kan ka bɔ mars kalo yɛrɛ tile 10 na ka na bila fo sisan na ni ye Faransi yɛrɛ jamana ta k'a lajɛ i n'a fɔ diɲɛ yɛrɛ jamana caman farikolo ɲɛnajɛw kɔni tun jɔlen don bari ka sababu kɛ coronavirus yɛrɛ bana ye o togo kelen na Faransi yɛrɛ fana jamana ka a tun jɔlen don o togo kelen na Paris Saint-Germain ni ye ale ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ŋana kɔni don an bɛ don min ko bi Faransi yɛrɛ dolaciw la o kama Paris Saint-Germain yɛrɛ dege karamɔgɔ ni o ye Thomas Tuchel ale kɔni ye yɛlɛmani fitinin don a ka dolacilaw yɛrɛ ka jɔcogo la dolaci terrain yɛrɛ kɔnɔna na bari i b'a ye k'a fɔ Presnel Kimpembe ale kɔni ye o jɔyɔrɔ falen Thiago Silva la ka taa se Leandro Paredes ma a y'o kɛ ka Marco Verratti yɛrɛ fana jɔyɔrɔ falen min b'a to a yɛrɛ bɛ se ka falen damadɔ don a ka dolacitɔn yɛrɛ kɔnɔna na dolaci kunfɔlɔ ninnu kɔni bɛna kɛ dolaci jijalen wa o yɛrɛ bɛ kɛ gɛlɛya ye Paris Saint-Germain yɛrɛ bolo bari Paris Saint-Germain ka sekasi don min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko Kylian Mbappé an bɛ se ka fɔ champion du monde don ballon d'or kɔni bɛna da ale yɛrɛ ɲɛ Saint-Étienne jalasiriba fɛ ni o ye Loïc Perrin ye o yɛrɛ sababu la bilenman kɔni bɛna da Loïc Perrin yɛrɛ kan k'ale sen bɔ dolaci yɛrɛ la jalatigɛba yɛrɛ ka jateminɛw kɔfɛ ja yɛrɛ la ni an b'a fɔ ma ko VAR
Neymar o bena kɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsi Saint-Étienne yɛrɛ ma. Kylian Mbappé ka nin jɔgini o fɛnɛ bena kɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsi Paris Saint-Germain ma. Bari dɔgɔkun 3 dɔrɔn de tora ani Atlanta de Bergame n'o yɛrɛ Italie dolacitɔn dɔ ye ani o yɛrɛ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ quart de finale yɛrɛ kɛnɛ kan ni o ye Ligue des Champions ye. Coronavirus kɔni kɔsɔ yamaruya kɔni tun bɛ maa ba 5 dɔrɔn de bolo min bɛ se ka na dolaci kɛnɛ kofɔlen yɛrɛ kan. Faransi masakɛ Emmanuel Macron ale kɔni ye laada la tile bari ale yira ni dolaci kɛnɛ yɛrɛ kan. Dolaci daminɛw la tasibila kɔni kɛra ka ɲɛsin maa o maa ni o kɔni fatura coronavirus yɛrɛ sababu la Faransi yɛrɛ jamana kan. Yamaruya kɔni dira ni ka tasibila kɔni kɛra ka ɲɛsin o maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen ma dolacila kofɔlen ninnu yɛrɛ fɛ Saint-Étienne ni Paris Saint-Germain yɛrɛ ka dolacilaw. Paris Saint-Germain ka nin sebaya ye a ma kɛ balinako ye dolaci yɛrɛ ɲɛdɔnbaw ka ɲɛfɔcogo la. Bari ni ye Paris yɛrɛ Saint-Germain ta k'a lajɛ nin waati laban ninnu na u ni Havre kɔni ɲɔgɔn sɔrɔ 9 ani kanangolo ye o kɛ olu de la. O cogo kelen na Waslan Beveren na ni o yɛrɛ Belgique dolacitɔn ye u n'olu fɛnɛ ɲɔgɔn sɔrɔ u ye 7 ani kanangolo de kɛ olu la ka taa se Celtic Glasgow yɛrɛ ma ni o ye Écosse dolacitɔn ye u ye 4 ani kanangolo de kɛ olu la. O b'a yira k'a fɔ Paris Saint-Germain ale kɔni bɛ a sen kan nin waati laban ninnu na u ka sebaya Saint-Étienne kɔni kan a ma kɛ balinako ye cogo si la. Ni kɔni ye Coupe de France siɲɛ 100 ani 3nan ye nanzaraw yɛrɛ b'a fɔ min ma 103e édition. Paris Saint-Germain ale kɔni ye tako 13 kɛ o kɛnɛ kan. Jɔyɔrɔ 2nan o bɛ dolacitɔn min kɔni bolo Faransi yɛrɛ jamana kan o de ye Olympique de Marseille ale ye tako 10 k'a la. A bɛ kuncɛ ni Saint-Étienne ka taa se Lille ma olu bɛɛ lajɛlen siɲɛ 6 kɛ a la. Kabiri Coupe de France yɛrɛ bilara sen kan san 1917 waatiw. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw minnu ni waati bɛɛ lajɛlen aw bɛ tele ɲɛtaa de suganti ka k'aw ka kunnafoniw kɔni lamɛnyɔrɔ ye danaya de bɛ o kɛ o kuma an bɛ dugawu don de kɛ sa Ala ka danaya to an ni ɲɔgɔn cɛ ka su hɛrɛ di an ma ka an kelen kelen wuli ka fajiri don an garisɛgɛ la aw salamu aleykum.